An bɛ Ala fo k'Ala tanu k'Ala waleɲuman dɔn Ala min ye bɛnsɛma k'an ye k'an sigi nin kɛnɛ barikama ninnu kan an tɛna kuma janya komi Jakuraga ye kuma fɔ marakakan na nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye an ni denmansaw ka sigi sigi min hakilina falen-falenw ni a bɛ se ka kɛ waleɲuman dɔn kumaw ni folikanw ani masa ninnu yɛrɛ fana ye hakilisigi minnu sɔrɔ den ninnu talen kɔfɛ ani association yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ minnu na masa ninnu fana ye. Donc o kuma fila bɛ masaw bolo ni Ala sɔnna nka yan'o cɛ an bɛna kuma di an ka karamɔgɔkɛ ma bamanankan na inshallah miniti wagati min mana nɔgɔya yɛrɛ ma ka hakili jigin kɛ Ustaz Abubakar Tolo walasa k'an dusukun ɲigin inshallah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ambe Allahu Ta'ala tanu ka fo ka barkada ka soli ani nema chama ba deli Allahu Ta'ala fa ka ala kiraba ka Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa sallam anaka sahaba wana dunge wani mo tukura kira ko ka se joduma ka Allahu Ta'ala deli ala kan soro mo la ala ka yafa ka jurumuma ala ka magoto ka so gunman kai ambe kena minka ni kena e nisonja kena de fochugo dola tashi kena fenedu Allahu Ta'ala e Allah tige amunu nga nyogon soroya mba jigia here de ato aun daman kan nyogon wole Allahu Ta'ala te bebla here sraka madou utanyana kuka demba ya uto oye dusu kashiko de tashikodo nga wati kele mado fana ka son ka fo ubo demba nunu nyaji che ka jowuye jigi ala na be fenjira ba yira ka fo here to be islam ala hal sisa ala kira sallallahu alaihi wasallam aga tabolo tuno mami mbe ni seta ya tumo deme sango mami yere masate ko galaboka o de la ko mɔgɔ min bi hakili to yatimɛ den na ko n'ale ala kira ne man kisiba aljana kɔnɔ kɛ hatein a y'a tɛgɛ fila in gɛrɛ ɲɔgɔn na dɔnnibagaw ko tɛgɛ fila gɛrɛlen ɲɔgɔn na k'u ka suru ɲɔgɔn na cogo min ko kira ka laɲini o de k'a fɔ alikiyama jɔ don yatimɛ den ladonbaga ale n'o bɛ suru a ɲɔgɔn na o cogo la maa min bɛ yatimɛ den ladon a ma yatimɛ den kelen ladon a ye maa jigi tugu maa min bɛ n'o yatimɛ den ba ye tuma dɔw la an ka jamana bɛ lahalaya minnu na an bɛ fantan jamanaw ka gɛlɛyaw bɛ yen hali maa min masa yɛrɛ bɛ balo la gɛlɛya de bɛ yen ni mɔgɔ min bɛ yen ko a masa taɲana a bɛ kɛ doni de ba bolo tuma dɔw la nka Allahu Ta'ala bɛ ko gɛlɛn kɛ nka a tɛ kojugu kɛ fa'alun lima yurid Ala bɛ ko kɛ min y'a ja wa a tɛ ɲininka a ka kɛta la a ye ko kɛ hɛrɛ b'a la a dɔ la den dɔ bɛ yen ani fama mɔ nka Allahu Ta'ala bɛna kɛ jigi ye fatigi caman ma don dɔ o se bɛ Ala ye den dɔ bɛ yen tuma dɔ la masako hami b'a la ɲɛnamaya la Ala bɛ maa dɔ karaba ka n'o bila ka sira kan o bɛ jɔ a ye jigiya la adamaden bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ɲuman na o kɛ o la m'an profiter yan k'a fɔ an baw ye minnu bɛ kɛnɛ in kan an balimamusow ye Allahu Ta'ala y'a ka latigɛw kɛ tiɲɛ don nka halisa a ye kɛ ɲumankɛlaw ye n'aw ye ɲuman fitinin min sɔrɔ k'o lase aw yɛrɛ dama ma k'o lase aw ka sigiɲɔgɔnw ma k'o lase i ni mɔgɔ min bɛ jɛ la Ala b'a ɲuman kolonkolon k'a lase den ma don dɔ la maa mun bɛ nin ko in ɲɛma an balimaw don cɛsiri b'u la nka dɔ la liye foyi t'u ni den ninnu cɛ sira foyi tɛ yen nka Allahu Ta'ala yɛrɛ de bɛ ko dɔw kɛ ka sanga n'a ka kodɔn la ka tilennenya ye inna Allaha idha arada shay'an hayya ala asbabu ko ni Ala ye ko dɔ laɲini tuma o tuma a bɛ sababu dɔw bila a la nin kɛnɛ in n'a ɲɔgɔnw kan n'an sigira a ka ka denmansaw ka hakilisigi sɔrɔ k'a fɔ den minnu bɛ yen ni Ala ye u lajarabi Ala ye aw yɛrɛ lajarabi ka dɔn k'a fɔ den ninnu Ala tilala ka aw suganti ka mɔgɔw di mɔgɔ minnu sɔnna ka jɛ u ka wagati kɔ ka jɛ u ka nafolo kɔ ka jɛ u diyaɲɛko caman kɔ pour que ka don den ninnu jigi kɔrɔ aw ka sikina ye k'a fɔ den ninnu tɛ bolo jugu kan
o ko ka Ala tanu ko Ala barkada ka Ala tala deli maa minnu fana b'o baara in ɲɛma Ala k'u sabati a kan ka duwawu k'u ye hadamaden ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲumanya k'i ye ɲɛnamaya la a tigilamɔgɔ sara a ka ɲuman na kira de ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam man sana ilaykum ma'rufan fakafi'u ko ni mɔgɔ min ye ɲumankaw ye dɔrɔn k'a ka tigi sara a ye fɛn dɔ d'a ma a ka ɲuman in kama ko nka n'aw dɛsɛra fɛn bɛɛ la ka d'a ma k'aw ka duwawu kɛ ko Ala k'i sara hɛrɛ la n'an sigira kɛnɛ in kan yan ko kumakan dɔ bɛ yen k'an b'o fɔ ladili la an bɛ nin kumakan dɔrɔn de fɔ denmansaw a ye kɛ sabalibaga ye Ala ye lajarabi s'aw ma waati kɛla a ye hɛrɛ sira don aw kɔrɔ ka tila k'a fɔ denmansaw a ye kɛ duwawu kɛbaga ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma maa minnu bɛ yen ni Ala y'u bila u ka sira kan n bɛ Alahu taala deli maa minnu fatura Ala ka hinɛ u bɛɛ la ka yafu ma u taara ka denbaya minnu to Ala ka denbaya ninnu barika minnu bɛ yen n'u bɛ cɛsiri la dogo ni kɛnɛ kan min b'a to ni den ninnu ɲɛji bɛ cɛ Ala k'a kɛ Ala kama baara ye Ala kana sitanɛ niyɔrɔ sɔrɔ foyi la an ka kɛtaw la Ala kana an sigi a tiɲɛnen kunna Ala ka yafa an ma n bɛ kuma ɲɔngiri waati cogoya kosɔn ka Ala deli Ala k'an bɛn sababa ma hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu ta'ala tanu an bɛ sɔli Ala kira kan alayhi salatu wa salam laɲini min bɛ an na sigi in na jumajan tɛmɛnen denmisɛnnin minnu b'an bolo kuranɛ durusiyɔrɔ la an nana n'u bɛɛ lajɛlen n'u ka karamɔgɔw an'u ka tobilikɛlaw an bɛɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka u ɲinɛ fasaya kɔ kuma dɔ la an k'u la nisɔndiya o de ɲinina an fɛ an yɛrɛ t'a dɔn sini an ka denbaya bɛ kɛ lahala min na o kun ye laɲiniba ye wala bi ta ye u mansaw an n'u fana ka sigi minnu cɛw fatɔra n'u denw b'an bolo u ye danaya ta k'u denw d'an ma u bɛ kalan na an fɛ san bɛɛ lajɛlen na kana n'u fana ka sigi an n'u fana ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a filanan maa minnu fana n'u ka depasiw b'an kan n'u bɛ luwayew la walima n'u banana n'u bɛ furakɛ an kana an bɛɛ lajɛlen ani fini minnu fana bɛ yan Ala ma n'u garizɛgɛ don min na a bɛ ta k'a d'u ma wala o laɲini kɔnɔ ni ye an ka karamɔgɔkɛ Basuguna a b'an bolo Faransi ninnu de ye Faransi biro membre ye ani Alaji Haidara an fakɛ de filɛ nin ye Jibril Gaku wala u bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ in kan fana u nana u y'u ka ci bɛɛ lajɛlen bila k'u bɛna fara kɛnɛ in kan ka da k'a la timiya baara ni Ala y'i sugandi k'i sen donna la Ala ye hɛrɛ sira dɔ de dayɛlɛ i ye aljinɛ sɔrɔ sira tellement i n'a fɔ hadisatigiw b'a fɔ cogoya min na k'a fɔ o bɛ sɔrɔ sira min fɛ ka caya ka tɛmɛ sira bɛɛ kan o ye nin ma min y'a la timɛw dɛmɛ ana wa kafilil yatimi ka hatayni fil janna aw fil jannati ka hatayn Ala kira b'a fɔ alayhi salam wala laɲini ye o de ye an bɛ duwawu kɛ maa caman caman de jɔlen bɛ a la timɛdenw ka ci la ɲina saya y'u bɛɛ lajɛlen ta u tugura ka taa ɲɔgɔn fɛ wala an bɛ duwawu k'u ye ani maa o maa b'a ka taama don u da fɛ alhamdulillah ni y'a jate minɛ ɲina kalanden min tilala kuranɛ la mɔgɔ 20 ni kɔ wa mɔgɔ 8 bɛna tilan tuguni n'Ala sɔnna a ma ɲina a la timɛw la nin bɛ nisɔndiya ko de wala an bɛɛ lajɛlen b'an cɛ siri cogoya min na wala nin de tun ye sigi laɲini ye an bɛ Ala deli Ala ka barika Ala ka kɛ Ala kosɔn o de ka gɛlɛ baara la maaw bɛɛ ka ban baara la ni Ala ɲinina a banna maaw bɛɛ ka sɔn ni Ala ma ɲinina fu falaki don Ala k'an kisi o ma ka baara kɛ liwajhillahi ta'ala khalisa wa sallallahu ala muhammadin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ayiwa an ka foli bɛ k'a taara aw bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bɔra ka so kana cɛman fara musoman kan an ka foli bɛ k'a taara aw bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ k'a taara Haruna Gaku ma an bɛ foli kɛ k'a taara association Habasire Sagasire cɛman n'a musoman fɛn o fɛn b'a ka misika lazarati bɔ k'a di yatimɛdenw ladonni kama an ka foli bɛ k'a taara aw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka barika don u ka du la ka barika don si la ka barika don u ka minjani na ayiwa an kɔntannen don an nisɔndiyalen don kabini yatimɛden ninnu taara kalanyɔrɔ la fo sisan u ka furakɛli bɛ kɛ an ka wari don a la u ka fɛɛrɛbɔ bɛ kɛ an ka wari don a la balo bɛ kɛ wa lamɔ ɲuman fana bɛ ka d'u ma an bɛ foli kɛ k'a taara u ka karamɔgɔw fana ma u ka karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ani muso min malimatu min b'u kɔrɔ n'a bɛ tobili kɛ an ka foli bɛ k'a taara u bɛɛ lajɛlen ma Ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na bon su minnu fana taara ɲɛ an cɛ ninnu Ala ka o hinɛ k'u nɛɛma den ninnu fana Ala ka barika d'u la k'u kɛ sini diinɛ ɲɛmɔgɔba ye jamana in kɔnɔ ani jamana kɔ kan bon den ninnu kɔni tali ni sisan cɛ parce que kabini den ninnu faw ma fatu ne yɛrɛ kɔni ka laɲini kun ye den ninnu ka kalanko de ye nka haminako bɛɛ kun ye den ninnu ka kalanko ye fo ka taa se den ninnu fa ka fatuli ma bon Ala nana kɛ Haruna Gaku ne a ka association mɔgɔ Habasire Sagasire u jɔra an jigi kɔrɔ vraiment a diyara n ye an lafiyalen don parce que denw bɛ kalan na an tɛ ka wari sara u bɛ fɛɛrɛ bɔ an tɛ ka wari sara
u b'i dumuni fana an tɛ ka wari sara awa o de don a nisɔndiya b'an kan kosɛbɛ bon kumakan laban halisa mɔgɔ o mɔgɔ bi ka wari bɔ ka don denmisɛn ninnu ka kow la an bi ala deli halisa ala ka barika don u ka nafolo la ala ka barika don u si la ala ka barika don garisɛgɛ la ala ka barika don u ka du la. Alaikum marimu somɔgɔw kɔni baasi tɛ yen denbaya ala kana basi k'an si la. Ne bɛ mun fɔ ne kɔni ne bɛ foli belebeleba di Haruna n'a ka kalandenw ma ya Rabbi Allah u jɔra n'an ka sarji bɛɛ an ka so u b'a sara balo bɛ ten feerelabɔ bɛ ten tɔ mais kuma wɛrɛ kɔni tɛ ne fɛ ala lafiyara cogo min na sisan ya Rabbi y'an ɲini Allahu taala subhanahu wa taala fɛ ala ka lafiya di an n'u ma ala ka n'u jugitigiw ala ka laban ko ɲuman bɛ Allahu taala bolo ala ka kalifa n'u la ne bɛɛ tɛ se kuma na mais ala ŋaniya ye wasa kɛ u donna an jigi kɔrɔ kɔnɔnafili fɛn fɛn kun b'an kan alhamdulilahi rabbil alamin caman ba de n k'a fɔ a bɛɛ banna kɔnɔnafili fɛn fɛn kun b'an kan an kun bɛ kɔnɔnafili ni denw ka baloko ye an kun bɛ kɔnɔnafili ni denw ka feerelabɔ ye an kun bɛ kɔnɔnafili ni balo ye mais alhamdulilahi rabbil alamin kabini ni Haruna Gaku ye ɲɔgɔn dɔn don min ani bi cɛ kɔnɔnafili nɔgɔyara an bɛ duwawu de kɛ ya Rabbi ala k'a bolo mɛn a ka baara in na ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa n'aw la labanko ɲuman bɛ Allahu taala bolo ala k'a dan n'aw ma ala k'aw kisi gɛrɛgɛrɛ ma awɔ ne ka foli ne bɛ da yan inshallah.